arajo yelen ko jali ka se ATT-bugu sira fara la ko ni tɛmɛna hôtel Sahel la dɔrɔn k'i kini bolo fɛ ko immeuble filɛ k'o de don coyi ya de don an tile an tile nba nɛrɛmɔgɔ somɔgɔ wari baasi t'i la baasi fosi tɛ yen tabarikala bisimila nba jɔn don jeliba don a tabarikala jeli ne ka du kɔnɔ alihamudulila i bisimila nba ne bɛ ka dɔ de ɲini dɛ jɔn de don ko plan ani fɛɛrɛ jeliba n tɛ plan kɔni dɔn mɛ fɛɛrɛ kɔni n'i ko fɛɛrɛ diɲɛ fan o fan o ye ne de ye e de ye Buwa fɛɛrɛtigi ye kosɛbɛ kɛ jeliba Buwa fɛɛrɛtigi anw mɛnna k'i ɲini sa e ma nin dali kɛra anw ma hɛrɛ ye tabarikala Buwa fɛɛrɛtigi ne ni n ka denbaya bɛɛ bɛ de lamɛn kabini midi mana se ka ban dɔrɔn an bɛ arajo bila yelen na dɔrɔn k'an tulo jɔ Buwa fɛɛrɛtigi a ba kuma banna ne ko i denkɛ Mas fɛɛrɛntan dun Mas jeliba Mas n bɛ na arajo la waati min o y'a sɔrɔ a donnen bɛ n ye motoni mun san ye a donna tiyo kɔnɔ a bɛ jigin ko fɔlɔ n'a tilara a bɛ n sɔrɔ fɛɛrɛntan Mas fɛɛrɛntan a kirisite bɛ kɛ tɔgɔ la dɛ bɛɛ bɛ fɛ k'a y'u ɲɛ la k'a daminɛ Lafiyabugu Legali Segu Plateau Kayidi fɛɛrɛtigi y'a bila a ma ɲi bɛɛ de ko k'u bɛ fɛ k'u ka Mas lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulunkaw ale ATT-bugu o y'a wolodugu mɔdugu Buwa fɛɛrɛtigi a fɛɛrɛtigi n ko ni a ɲagamina fɛɛrɛntanw bolo u bɛ boli ka Buwa fɛɛrɛtigi de sɛgɛrɛ kosɛbɛ ko cɛkɔrɔba kelen k'o ka wusa ni lu lankolon ye kosɛbɛ a Buwa fɛɛrɛtigi fɛɛrɛtigi nin nali kɛra anw ma hɛrɛ ye jeliba i ka nin bonya kama e ko bɛɛ bɛ jumɛn de lamɛn arajo ko tɛ arajo jeliba n ye n ka arajo antenne d'i ma Buwa fɛɛrɛtigi o barika sa antenne filɛ n y'a d'i ma i ko cogo di jeliba e ye antenne d'i ma Buwa fɛɛrɛtigi arajo jeliba n y'o d'i ma Buwa fɛɛrɛtigi o kuma la sa i jɔ ne k'a lajɛ n'i sera ka yɛlɛ n'a dara yɔrɔ o yɔrɔ jeliba antenne n b'a lajɛ n'i sera ka yɛlɛ Buwa fɛɛrɛtigi jeliba a kɛ bɛ cogo di jeliba ne ko yɛlɛ n'a danna yɔrɔ o yɔrɔ arajo in bɛ se yen a jeliba kilomɛtiri 100 100 jaraba antenne in b'o de kɛ jeliba i ma nin n y'a d'i ma jeliba n ko n y'a d'i ma jeliba yɛlɛ kɛ jeliba e y'a kɛ ten e ma jeliba tɛ sa jeliba a kɛra cogo di jeliba.